Foli ni walimano amoke kanyesi bela jelema ni wati na anyafo klela fana tano mana goshi ni wati nunu mana se amedu minye kasebon ta kelengele yasa kaseka ukono kuma kabon nazarakana kubla bamanakana bela jelema seka kuna funi suratu amina oye anka wulika joku nye amado dungo do ka damne tenena fokana bla jumala minye dabaji kramo leni kalimu tabau olu koni be magonke magamu ni obetalike wa kasebenike nazarakana akalenko nazarakana an besro kata kabula minye anka to dunka o jeli yere kaseka kuna funi ka dibela jelema ni baraina machama onyemedo baraina ga yano che munu ma soro jinye do na sra krofe nui oye Facebook fo ata se YouTube ma olu munu no lube anka janunu kaseka olu chari wati bela jelena yasa kuna funi kana ke machine gilai o kelen kelen bela jele au befo ka wali nyumano ka fawyena alisa ko dante aula ni e folie ni wali nyumano o temelen ko fe anya fo 7 nunu ka taka bo kandola kana bla kandola kuma dola abe donin gilai ni mado fima gashila ibe do jema gashila haketo o borofa be da kuma nunu kelen kelen bela jele ka aiwa ka di bela jele ma famia mana soro ni kuma la ambe doni anga seben folo mi nambe donoye o de soir de bamako wula ale be boko baduru kemeshegi ani bikonoton ani sabana bela jele na hakili bala aiwa ko sheni aiwa do sanzara kono obe shetigima nga sheni ikujinga yanfe oto obe sheni rema minye ame wati mina kleaton mini on yereba yere sorola no ye frafina klebian panveton oluka klebian panve jamono oluka kleaton no ye CDO aiwa nyogonye balile mi na kera jie doni jie keneba no ye jie jamono bela jele nga nyogonye aiwa o senfe minye onka tomba ye no ye CDO ale koni ye sikike sigimi na betalike mali ni Guinée ka nga nango kambe kuma ambe malita ka manabo aiwa ibaye ukoni sigin konnala ya lanyini kaseka jamana nyema do kulu lawli yasa obeseka na tuga mina kana kuma nyogonya ke mali ale ni Côte d'Ivoire ni nyogonche ka beni finitigi bina ni woro tomi no olube anino nga nalina maminu no olukun layini nendo odoye makisalie fokata se formia simbe ale ni minye aiwa Ghana jamana nyema aiwa nana ado ale fokata bla mi metalike no oye Guinée biso wele jamana nyema nga wati laban nuna anana ye ka fo makisal minye Togo ngana baye ni ale yere koni andalen kundala ale be seka no bake kuina aiwa ale koni yere mine folo nga amela donalike ka fo munye baro ni ale Gambi president ya daman baro katabla no ye Ghana jamana nyema ale ni chefoba ani kambemba mungu me on ni seda oche ne oye Goodluck Jonathan ni Nigeria jamana nyema kro aiwa fo katase minye Togo aiwa jamana rekoni ale ya ka ministry minga bara benimbe aiwa ka jamana ale ni jamana wure che oluko nyonye bolima ni ale re Robert Dusé olu yere koni kumbe tamala kuma nyogonya adonu ni jamana nyema che Ashimu Goita aiwa mashi dengelen kutekeneka chido ale ni Asimu na be fo mi mako wiklo ukoni ye nyogonye chieni je Asimu ayafo ni ma kofolo nunu nyina nga kamini nyonye koni bana aiwa makelima soro chide nunu na min sona kaseka kuma kuna funindilo nyekoro nga kuna funi mimbe dugula munu sorola oluba yira ka fo taninga sigin koni make kumala Asimu ya yira ale min fo korole ni okera kasoro chide mi no ye Nigeria jamana ka chide mi wati mina president je mogochi kana chila wati mina ode ye ka fo ni abeson ya sa ka basiki balia ka ke kudai ye madobe olu ya anga jamana soro kolu nyagami mado yire fene be ni no olu be ka anga jamana kolu buruja wati mina ube no ye Côte d'Ivoire jamana ka aiwa kanta koto ka do falena wa ni okera ma ko fole mun koni bi no bashi koni tala olu be son yasa kaseka tegebo nunu kana ngani bela jelen ko fe abe da amemi ndaka aiwa kuma nyogonya koni banen ko fe mashi dingili makuma nuna aiwa oba yira ka fo mi fora madola ode mabbe ma ko fole nunu koni ma ode kama kuna foni dila o ma son ka daila ninke olu ye nga munu fene be dogola no ye kuna foni ye o ya
yira k'a fɔ ko donna nataw la Togo jamana ɲɛma ni ale ye fɔri ɲɛsin bɛ ko a bɛna sɔn ka na taama kunkurunin na Mali kɔnɔ yaasa ka bɛn ni wale kelen ye n'o ye finitigi 46 tɔ min bɛ yan nka an bɛ segin a kan ayiwa n'an bɛ taa an bɛ se ni taama kɔni ma ban bolofini fana ale kɔni o tɛ jɔ min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ halisa ka bɛn n'a ka finitigi 40 ale ni 6 tɔ min bɛ yan nɔ ayiwa olu ka ko kibaruya i b'a ye ka bɛn ni septembre kalo tile 26 waati ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛma an y'a kunnafoniw sɔrɔ ko a ye maa ci min ye ayiwa le très éclairé n'o ye Buye ayiwa Cheikhna Amaoula ayiwa ale denkɛ ayiwa Cheikhna Amaoula nɔrabila ayiwa k'a kɔni ye maa ci o ma maa min cira o ma n'o ye a yɛrɛ ka ciden ye a bɛ ka ɲinini kɛ n'o ye karamɔgɔba in ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛla fanga ma waati tɛmɛnlenw na ayiwa i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ fanga la bi a ye bonya ta k'u sɛgɛrɛ u fana ye o bonya kelen ka se ka o kɔmasegin kɔni k'o k'a ye Alassane Dramane Ouattara a b'a ka palais kɔnɔ Côte d'Ivoire a bɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ a ko n'a ma ɲa politikimaw olu dɛsɛra e ko diinɛmaw ale tɛna olu lajɛ wa a sera cɛkɔrɔba in ma a ka cidenw olu ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye ale ka finitigi 46 min n'o o tɔ bɛ Mali la ayiwa n'o ye karamɔgɔba in n'o ye Buye Aïdara ye ale ka se ka dɛmɛ don ale ma ayiwa san délai ko kuma kɔni o tɛ nin na bilen bari olu fɔra babaliw kɛra siranɲɛ kumaw fɔra nka Mali kɔni tora jɔyɔrɔ la nka n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la a ko e ko ne tɛna fɛɛrɛ ɲini ni o ye ka se ni karamɔgɔba in ma ni maliden bɛɛ lajɛlen kelen bɛ k'a bonya ni Mali ɲɛmɔgɔw bi olu kelen bɛ k'a bonya ayiwa n'a hakili b'a la ayiwa ale kɔni Buye an bɛ maa min don kabini don min na n'o ye fanga jaso kɔni kɛra a ye a ka dɛmɛ min ni o se b'a ye a y'o ta k'o ɲɛsin n'o ye finitigilaka minnu bɛ yen bi Asimu ale ni a jaw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ni ale kɔni ɲɛ donna ko la e ko o tɛna se ka kɛ fɛɛrɛ teliman ye a ko la ka fasiri ninnu fila bɛɛ sɛbɛnbaga Umaru Angoyiba fo ka taa bila Yusuf Konate la nin ye olu bolona ye ayisa Yusuf Konate ale ka fasiri tɔ an b'o manabɔ min bɛ tali kɛ n'o ye tajiko ye an y'a ye Niger ni Mali cɛ a kuma kɔni fɔra nka sisan anw bɛ taa Gawo i b'a ye Gawodenw olu yɛrɛ de ye wuli ka jɔ kɛ sisan sa bari sɔmi kɛra la taji minnu n'o olu bɛ ka bɔ k'a bɛ ka taa bin banbaciw de kɔni tɛgɛ kɔnɔ o kama Gawukadenw yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye taji o taji n'a bɛ bɔ n'o ye Gawo yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa fo k'a sɔrɔ sɛbɛn b'i ka taji la n'a bɛ fɔ min ma ko tige de bon i ka taa sayi sanso la olu ka sɛbɛnni d'a kan ɲɔgɔn ko n'o o tɛ taji den kelen a tɛ bɔ min ye Gawo yɛrɛ kɔni dugu yɛrɛ kɔni a kɔnɔla fan si la ayiwa nin hakilina in i b'a ye k'a fɔ a dɛmɛla hali jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔw fɛ ale fasiri an y'a fɛnɛ bɔ min ye Soir de Bamako kɔnɔ o ye Yusuf Konate ale yɛrɛ kɔni tɛgɛnɔ ye ka bɔ Soir de Bamako la le point ale kɔni kumada tɔmin kelen i y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na Mali la kalanko kuma a bɛ senna a bɛ ta a tɛ ta taa ni ka segin o kɔni o bɛ a ko la nka min ye nin waati laban ninnu kɔni na n'i y'a jateminɛ a bɛ i na ko min gɛlɛya ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ɲɛ tugu a kan ka bɛn ni ekɔlisow ye ayiwa bari olu de bɛ ka ɲɛsin ekɔlisow ma ayiwa a bɛ fɔ min ma ko chambre de passe ni o ye maaw magoɲɛ yɔrɔ cɛ ni musoya taasira olu de kɔni ni ekɔlisow kelen bɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye sugubaw olu de kelen bɛ ekɔlisow kɔni sigi ɲɔgɔn ye an bɛ taa min Medinekura aw ni sɔgɔma ni i sera ye min ye u ka ekɔlisoba min bɛ yen ko Sumaworo Kante ka don a kɔnɔ ka bɔ kalan karamɔgɔ fo ka taa se kalanden ma ayiwa a bɛ kɛ ni gɛlɛyaba ye o kama bi bɛɛ lajɛlen sigilen don min ye maires ye ka se gouverneur ma fo ka taa se jamana marabagaw ma bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a la kalan karamɔgɔ olu y'a yira k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ olu kɔni ye laɲini kɛ laɲini min ye ka se ka olu ka dalala ninnu ka se ka olu sanuya ayiwa min na kalan o bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma da la kalanden dɔw ɲininkara olu yɛrɛ y'a mɛn yanni i k'a fɔ bonjour yanni i k'o mɛn walima bonsoir i bɛ nɛgɛkolonkan k'olu de mɛn pan walima o bɔlen kɔfɛ lemuruba bɛ yen namasa bɛ yen ayiwa walima a n'a ɲɔgɔnna si caman dondaw olu yɛrɛ kelen bɛ feerekɛlaw olu sigiyɔrɔ ye ayiwa an bɛ waati min na jamana ɲɛmaaw
a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a la bɛɛ b'a kalama an ka bɔ yen n'an taara fɔ golfu la i b'a ye nin yɔrɔ kofɔlen in na ayiwa min ye a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko dɔlɔmin yɔrɔ fo ka taa se chambre de passe ma olu de kɔni dabɔlen bɛ ka ɲɛsin ɔkɔliso yɛrɛ kɔni ma ayiwa yen yɔrɔ kofɔlen a kɛlen bɛ ɔkɔlidenw yɛrɛ ta yɔrɔ ye waati min na u kan ka ye kalansow kɔnɔ kalan na ayiwa o denmisɛnw sigilen bɛ o baariso ninnu de kɔnɔ ayiwa u bɛ ko wɛrɛw la mun ni kalanw tɛ kelen ye ka bɔ a la i b'a ye a bɛ fɔ min ma ko zere azar ekɔli karamɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen olu yɛrɛ bɛ ɲini ka n'u ka préparation ka se ka o falen n'o ye so papiyew ale n'a ɲɔgɔnna si wɛrɛw la minnu ni olu sigilen bɛ u yɛrɛ kɔni da la ayiwa o kama wulikajɔ kɔni kɛra an bɛ waati min na kunnafoni tasira min ye ka se ka an ɲɛmaaw ka u kunnafoniya ka se ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanta min ni a yɛrɛ fɔlen bɛ ka bɛn ni kalo kura min n'o o bɛna jɔ ka bɛn n'o ye fasiri sɛbɛnbaga ale kɔni ye aden ye anw ye min sama ka bɔ le point kɔnɔna la ka bɔ n'o ye le point kɔnɔna la SPTR ale bɛna di da don jumɛn na ko tulotigɛ halisa o bɛ fali la sɔmi ayiwa ɲin tɛ dagala o ka fisa i ma ni i ɲin gɛsakilen min bɛ tali kɛ bi Bamako kamalenw olu kɔni bɛ ka ɲa k'u yɛrɛ ma caman bi o donna moto taxi boli la min ye ka se ka sɔrɔ dɔɔni k'o fara ɲɔgɔn kan nka moto taxi a kɛlen bɛ sababu wɛrɛ ye kamalen dɔw fɛnɛ ma olu y'a k'u ka sunguruntigɛ sira ye bi an bɛ yɔrɔ min na nin ye kamalen dɔ ye ale kɔni ye muso kofɔlen dɔ ta muso janjigiba ayiwa a fari a nugulen i b'a fɔ ko buteli fɛrɛn o kɔ i b'a ye k'a fɔ muso in ayiwa an bɛ waati min na ayiwa kɔni sin a bɛ fɔ togoya min na ka o jɔlen bɛ ten cɛyi min ye musow ka bodinin kɔnɔ pantɔlɔnin b'a la min ni o pantɔlɔnin kɔni o kɛlen bɛ ka fari in kɔni k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ten cɔyi ka ɲa ayiwa min ye moto taxitigi ye a ye ale lajɔ min kɛ ko n b'a fɛ ka taa n'o ye Kalaban golfu yɔrɔ la walima Bakɔ Jikɔrɔni golfu ale fɛnɛ ko an ka taa bɛn kɛra la u bɛnnen kɔ wari la u selen min ye Jikɔrɔni ayiwa sungurunin kɔni y'a yira m'o ye moto taxi bolila ye an bɛ waati min na ne kɔni wari den kelen kɔni tɛ ne kun ayiwa a ko a wari tɛ kun e ye ne bila ne k'e ta mun na a ko an t'a ɲɛnabɔ cogoya wɛrɛ la kamalen y'i yɛrɛ k'i na komi ale t'o faamuya a ko an ka taa chambre de passe dɔ bɛ yen an bɛ taa ka taa ɲɛnabɔ yen o fɔ min kɛ o diyara kamalen in fɛnɛ ye u da ɲɔgɔn kɔ ka se yɔrɔ in na a bɛ i n'a fɔ sungurunin ye yɔrɔ dɔ mangana da don ayiwa kɔni ko kamalen ma k'a ka 400 di ale bɛ so ta yaasa u bɛ se ka don ka t'u mago ɲɛ cogoya min na u donnen so kɔnɔ hakili ka taama kuma nɔfɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ ka ban ayiwa a ko kamalen ma i tɛ don i k'i ko o don min kɛ k'a ko a y'i ka jan baro min bɛ yen n'o y'a ka wari bila yɔrɔ ye a y'i tɛgɛ don a kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɔ hali wari misɛnman min b'a kɔnɔ a ma den kelen to a kɔnɔ ayiwa kamalen bɔlen ale yɛrɛ nisɔndiyalenba ɲin kɔni bɛ ka gasaki bari a ko ale ma deli ka bɛn ni muso ye min n'a bɛ nin ka ɲa bɔ n'a bɛ nin ka jɛya bɔ ayiwa ni a sin jɔlen bɛ i n'a fɔ min ni ɲɔgɔnna si kama ale kɔni bɔra ka taa ka baaraw fɛ ten ani kiliyan fɔlɔ min bɛ bɛn a y'o ta a n'o bɛnna wari min na o se a seyɔrɔ la o ye 400 d'a ma ko n ka warimisɛn sigi ma a y'i tɛgɛ don a ka jan baro kɔnɔ ayiwa a kɔni ma foyi ye a jatigɛra a hakili la k'o de y'a ka wari suɲɛ a ko zon ye minɛ a ye zon minɛ a ye zon minɛ u tor'o la mun kɛ jama bɔra ka na ayiwa k'u bɛna baga kamalen ma k'a bugɔ cɛkɔrɔba hakilima dɔ tun bɛ jama la o ko joli tun b'i bolo an ka kamalen ɲininka yalima a y'a ta wa ayiwa o fiyelen kɔ k'a lajɛ a yira dɔrɔmɛ 40 dɔrɔn de tun b'o bolo a ka 400 yɛrɛ kɔni kɔfɛ ayiwa a kɔni bolila k'a bɛ na n'o ye baariso in ka n'o kɔnɔna lajɛ ani sunguru in tun bɛ yɔrɔ min na n'o o y'a sɔrɔ a ka wari kɔni tora kɔ yen nɔ ayiwa min ye gérant ye o ko ma ne ɲi sɔrɔ in dala ne ye mɛlɛkɛ tɛgɛ m'o de tigɛ i kulo kɔrɔ maa langolo e de n'a ma se yan wa taa ka bɔ yen n tɛ foyi kalama la ayiwa nin kɛra fasiri ye fasiri min n'ale sɛbɛnna Alexis fɛ anw ye min bɔ SPTR yɛrɛ kɔnɔna la ka foli ni waleɲuman kɛ yani an ka foli kɛ ka se Burkina bi ko a ka gɛlɛn ayiwa ɲɛ bɛrɛbɛrɛ kɔni olu ma sɔrɔ fɔlɔ nka min ye halisa kunnafoniw b'a yira k'a fɔ ayiwa ko o bɛ siga kelen mɛn ko président minɛra nka anw ye président ka kumakanw mɛn mun b'a yira k'a fɔ minɛli kɔni ma kɛ fo ka taa se gouvernement yɛrɛ ka porte parole ma o ko bi gɛlɛya kɔni de bɛ finitigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa a bɛ ɲɛnabɔ fini nɔgɔ don a bɛ ko sokɔnɔna de la k'u b'a a ɲɛnabɔ o ni ɲɔgɔn cɛ maa caman
caman bɛ ka wuli k'a fɔ ko coup d'état ko o ko de bɛ sen na marifacikaw ni fɛn caman kɔni bɛ yen nɔ nka an bɛ waati min na laban min b'an bolo ko kunnafoni anw m'a mɛn an ma déclaration ye min n'a kɛra k'a fɔ ko déclaration de démission walima min b'a jira k'a fɔ ko coup d'état kɔni nin y'a kɛli nka an ka ladɔnniyali kɛ kabi 5 heures du matin ka n'a bila fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa jumaseli kan o de kɛra marifacikan ye Burkina ayiwa a fan caman na ala ka jisuma k'o kɛ nin ko fura ye an bɛ bɛɛ fo ka an ɲɛmaa yɛrɛ fo n'o ye Maki Kane fo ka taa se Sabalikaɲi Ture ma Siriki ale ye an ka directeur adjoint Siriki Ture k'a fo k'alu ale ye ka ja ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ayiwa k'a dilan k'a ɲa o baarakɛba y'a ye Mamadi Jara kamalenkɛnɛ ale b'an bolo ani nɔ fo ka taa se Aja Ture ayiwa ninnu bɛɛ ye an baarakɛ ɲɔgɔn ye an bɛ foli ni waleɲuman dɔn k'u bɛɛ lajɛlen Mayi Tarawele ka taa se Salifu Tarawele ninnu bɛɛ ye baarakɛ ɲɔgɔn ye fo ka taa se Dede1 ale ni Darame an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ala ma baasi kɛ tɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ nin kɛnɛ kelen kan kunnafoni kɔnɔ wɛrɛ kɔnɔ gafe kɛnɛ o kan an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ